Groupe fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ n'o bɛ lamɛnni kɛ ni Ablaye Sise, an b'a ɲini aw kelen kelen bɛɛ fɛ, bɛɛ ka nin kuma in don ba la. Barawuli, an mago bɛ kalandenw ka dɛmɛ na walasa ka micro ɲɛnama ɲini minnu bɛ taa ziyara la, u bɛ fɛ ka kuma minnu mɛn, u k'a mɛn ka sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye, wala groupe fana ka fara a kan. An mago b'o la. Buba Drameyira, i ni ce. A y'a fɔ kalandenw ye ko an k'a kɛ an yɛrɛ ye. Mamadu Buye Sise y'a fɔ dɛ, a ko maa tɛ se ka kɛ kalanden ye k'i ka nafolo tɛ kalanden ye. Mɔgɔdam TV, Mamadu Buye Sise kelen de y'a jɔ a ka fɔ na. A man kan ka wele da tuguni ko kalandenw ka teleso in dɛmɛ, o man kan ka kɛ. Anw kan k'o k'an yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma fɔ an ye. Mɔgɔdam TV tɛ Mamadu Buye Sise ta ye dɛ, a ka du de y'a ta ye. Mɔgɔdam TV, Mamadu Buye Sise ka tiɲɛ tɛ dɛ, ayi, Shana Hamala ka tiɲɛ don. A papiye bɛ dilan don min, a taara jira Buye la, Buye de ye jɛn di ko k'a sigi. Kalandenw, a ye kunu ka bɔ sunɔgɔ la. N'a fɔra k'an ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la, a kuma ka ca dɛ. An ka filɛli kɛ an karamɔgɔ kun kelenna ye. Buye ka laɲini ye mun ye? Buye ka hakilila ye mun ye? Buye bɛ fɛ mun de ka kɛ? Bɛnkɛ Sangare, Buye bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ ka balo lafiya la, bɛɛ ka sa lafiya la, bɛɛ ka taa alijinɛ kɔnɔ. Nin de ye Buye ka laɲinifɛn ye. Bɛnkɛ Sangare, n'i ye Buye denw ye, u b'u sigi duguma, an yɛrɛ b'an sigi duguma. A fɔ i bɛ taa Buye fɛ ko Buye b'a sigi fauteuil dɔ de kɔnɔ, kalandenw b'u sigi duguma. Ayi, o t'anw karamɔgɔ ye. Anw sigi bɛ dɛbɛn min kan seliyɔrɔ la dɛ, misi zawiya kɔnɔ dɛ, Buye yɛrɛ sigi b'o dɛbɛn kelen de, a tapis de dɔrɔn de bɛ d'a kan. Yɛrɛ bonya tɛ Shana Hamala fɛ yen, yɛrɛ yira tɛ Shana Hamala fɛ yen. An y'a mɛn an karamɔgɔ Shana Hamala o kuma nɔ de la ko n'i bɛ don Ɲɔrɔ, k'i kɛra maa sugu o sugu ye, Bɛnkɛ Sangare, k'i k'i ka fɛn in bila dugu donda la, i ka don Ɲɔrɔ k'i Ala ka jɔn de ye. I donna Ɲɔrɔ, i taara Ala ka jɔn dɔ de sɔrɔ. O tuma na bɛɛ dama ka kan. Kuruwa kɔlɔnda la, cɛ minnu bɛ, n ka foli b'u ye. Kalandenw, an ka ɲɔgɔn minɛ, an ka kɛ kelen ye. Kalandenw, an ka wasa ni an karamɔgɔ, an bɛ wasa dunuya ni lahara. Maa ka da Buye la ka sɔn Buye k'i ka ɲinifɛn Ala m'a d'i ma, i b'a sɔrɔ Ala m'a da i bɔgɔ la. Seli bɛ sɛnsɛn la, a ka na. Bɛnkɛ Sangare, a kalandenw k'u janto yɛrɛ la dɛ. Bɛnkɛ Sangare, ni Buye ma seli, anw tɛ seli. Ni Buye ma sun, anw tɛ sun. N'a ka di min ye ka min fɔ, o k'o fɔ. Anw kun b'a kɔrɔ. Ne y'a mɛn kalanden dɔ fɛ k'u y'ale ɲininka ko aw ma seli bi wa? Ko ko ale ma seli. K'o tuma na ko munna aw ma seli? Ko ne ta tɛ Ala ko ye, ko ne ta ye maa ko de ye. Kuma in n'a kɔrɔ de don. Bɛnkɛ Sangare, ni maa dara maa na, i b'a ka baara de ladege. Mɔgɔw bɛ min fɔ, Bɛnkɛ Sangare, ne bɛ kangari da kalanden musow ye, u kana a lamɛn dɛ. Kalandenw k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la. An karamɔgɔ Sɛki Tijani ko a ye juma bila yan'a ka fatu. O ma karamɔgɔw t'a kalama yɔrɔ, u tɛ sɔn ka nin kuma in fɔ maa ye. O an karamɔgɔ Sɛki Tijani, yan'a ka fatu, a ye juma bila. A yɛrɛ bolo ye misiri min jɔ, a y'a bila san 5 k'a sɔrɔ a bɛ balo la. Shana Hamala ma deli ka taa juma na abada. An fa Mahamadu Shana ma deli ka taa juma na abada, a ma deli ka juma seli abada. Anw de ko an dan b'a la wa. Ne yɛrɛ tɛ taa juma na. Ni maa min bɛ sɔn ye, i ka sɔn ye. N'i bɛ n kanu, i ka n kanu o kan. N'i bɛ ban, i ka ban o kan. I ka Ala b'i bolo, ne yɛrɛ ka Ala bɛ n bolo. Ne ye min ye diinɛ ko la, Bɛnkɛ Sangare, i dalen bɛ min na, i ka in minɛ i sɛbɛ la. Ne yɛrɛ ko n dalen bɛ min na, a to n ka n ta in minɛ n sɛbɛ la. Mɛ k'a fɔ an tɛ taabolo kelen ye, ko f'an ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ma, Bɛnkɛ Sangare, o t'a dɔ ye. fo Mamudu Diko cɛ ne b'i fo cɛ ne b'i fo bonjour. An bɛ kalandenw fo ka kanubaw fo k'u barikada. Waati de ye waati, waati min dira an ma, waati fara Hayidara. Ne ye nin mɛn n kɔrɔkɛ da ani n karamɔgɔ da. A ko ko nin fɔlen ko ne y'a daminɛ, ko ne kana tigɛ dɛ, ko f'a bɛɛ ka jouer k'a ban, ko sabu k'a ka di ale ye. Binubilen den ni Baba Sangare den de ko don, Isa Sangare bɛnkɛ fa de ko don. Nka bɛnkɛ, i faw bɛɛ la, fa min ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan, o de ye ne ye, Abulayi Sise. Buye kɔniya, a tɛ foyi bɔ Buye la, Ala ye bonya min di Buye ma. Buye kanu, a tɛ foyi fara Buye ka bonya kan, Ala ye bonya min di Buye ma. N'i ye Buye kanu, e de bɛ kanu in nafa sɔrɔ. N'i ye Buye kɔniya, e de bɛ kɔniya in tɔɔrɔ sɔrɔ. A tɛ foyi kɛ Buye la. Buye tɛ fɛn fɔ maa ma, Buye tɛ fɛn kɛ maa la. Buye denw tɛ fɛn fɔ maa ma, Buye denw tɛ fɛn kɛ maa la. Bɛɛ de b'a k'i yɛrɛ la, bɛɛ de b'a k'i yɛrɛ ye. Ne bɛ n yɛrɛ buramuso fo k'a barikada. Naani bɛnkɛ Segu ka so, k'a ni sɔgɔma. Bɛnkɛ Sangare ni arajo dayɛlɛla ka ban, ne buramuso ka arajo bila la fo ka taa émission ban, a t'a tigɛ. An b'an kanubaw fo k'an dɛmɛbaw fo k'u barikada, k'a ɲini Shana Hamala ka kalandenw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, ko arajo baara a tɛ kɛ ni musaka tɛ. Arajo bɛ balo n'a kanubagaw de ye, arajo baarakɛla fana bɛ balo n'a kanubagaw de ye. Animatɛriw ka ɲɔgɔn dan tɔgɔ la ani jamu na ani yeko la, a bɛ kɛ ni u kanubaw de ye. Minnu y'an kanu Marakala kɔnɔ, Segu kɔnɔ, Mali kɔnɔ, Mali kɔkan, an ka foli b'u ye. Asan Jane, kɔri baasi t'i la Faransi? Madiba bɛ Woyidirago, kɔri baasi t'i la? I bɛ n ka foli fɔ cɛkɔrɔba ye. Buye Terera, Ala ka furu kɛ sima fila ka furu ye. I bɛ n ka foli fɔ Bajalo ye k'a Terera. Ala ka furu kɛ Shanama ka furu ye, Ala ka furu kɛ Buye ka furu ye. Yarabi, Ala ka sen bolo bɔ a la. Ala ka Shana Hamala ka kalanden ɲuman caman bɔ a la. Tuma ni yafa, kɔri baasi t'i la? Ka ne yɛrɛ ba fo, n'o ye Sise. Sirifimuso bɛ Faransi, sirifimuso bɛ Buwakɛ, sirifimuso bɛ an ɲamɛ, k'a ni sɔgɔma. A barika Mariam Hayidara Gaɲwa, a barika Mariam Hayidara Abijan. Shana Hamala ka muruda fila, i ni sɔgɔma. Sakɔ, kɔri baasi t'i la? Mamɛ de ka tangarakɛni fo, k'a ni sɔgɔma. Aw n'aw denkɛ n'aw balimakɛ Abudulayi M Sise, aw de tun bɛ baro waati kunkurunin. An bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye. Yarabi, Ala ka seli musaka nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye. Ala ka seli k'an ɲɛna ko ye. Yarabi, Ala ka seli ɲuman tɛmɛ an fana kan. Minnu bɛ bɔ duguw la ka na seli k'u fasow la, an b'a deli Ala bolo, Ala ka bɔ ni bɛɛ ɲuman ye i sigiyɔrɔ la. Ala ka don ni bɛɛ ɲuman i faso la, ka segin ni i ɲuman i faso, i sigiyɔrɔ la. An b'a ɲini an faw fɛ, an b'a ɲini an baw fɛ, an b'a ɲini an karamɔgɔ fɛ, nin waati in fo ka taa seli tɛmɛ, n'u b'u ka nafilaw seli, u ka dugawu kɛ. Nin waati de ye maa dɔw fana wuli waati ye. An denw an'an kɔrɔw n'an dɔgɔ minnu bɛ bɔ jamanaw kɔnɔ ani duguw la ka na seli kɛ u somɔgɔw fɛ yen, ka taa sira da u ɲɛ k'u bololafɛnw minɛ u, o tuma u ka dugawu kɛ. Dɔnnibaw ka dugawu kɛ, faamaw k'u cɛsiri. Bɛnkɛ Sangare, nin waati ninnu na, u ka siraw kɔlɔsi kosɛbɛ. Nin waati ninnu, tɔɲɔni ka bon fo ka taa dama tɛmɛ. An bɛ Ala deli, Ala ka cɛsiri nɔgɔya an kelen kelen bɛɛ ye. Kuma bara n'aw denkɛ n'aw balimakɛ Abudulayi Sise, nɛgɛjuru la Bɛnkɛ Sangare, ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ, an fa an'an kɔrɔkɛ an'an karamɔgɔ Isa Sangare. Mɔgɔw bisimila ko ɲuman, Abudulmaliki Bɔrɛ, Abudulayi Sise karamɔgɔ da dɔ si. Ala ka kɛnɛya ɲuman di an ni ma, yarabi. I kanubaw fama ni kumakan ma, dɔwɛrɛ tɛ dɛ, kɛnɛya ɲuman de tɛ. Ala kɛnɛya ɲuman di an ni ma, yarabi, ni Ala kira barika ye. An b'a fɔ salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatuhu.